wagati yɛlɛma kan bɛn kɛnɛba ɲɛ n'a kɛnɛ kun sigilen bɛ Émirats Arabes Unis na Dubaïkaw fɛ yen nɔ ayiwa ko bi ntɛnɛn sɔgɔmada in na u y'u ka danatigɛli gafe labɔ ayiwa ko a kɔni gafe in kɔni kɔnɔna na a yirala kɔnɔna na k'a fɔ ko ka dɔ bɔ fɛn min ye énergie fossile ye n'olu bɛ tali kɛ tajimafɛnw kan olu baaraliw la ne ka a lakɛɲɛ ko ɲuman ka a kɛ ni bɛn a ka se ka lakɛɲɛ ko ɲuman bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka se ka dɔ ka se ka bɔ fɛn min ye wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye u la awa u y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko fɛn min ye carbone fɛnɛ ye n'o fɛnɛ bɛ kɔlɔlɔba bila wagati yɛlɛma taabolow kan awa ko ka o kɔni dansigi kɛ o fɛn ninnu fɛnɛ bilali baaraliw la awa u y'a a yira fɛnɛ a kɔnɔ k'a fɔ ko sani san 2050 ni ɲɔgɔn cɛla la awa ko u kan ka fɛɛrɛ kɛ yaasa ka se ka nin fɛn ninnu ka se ka dɔgɔya kɔlɔlɔ bɛ se ka dɔgɔya cogoya min na wagati yɛlɛmaw kan nka a yirala minnu ye wagati yɛlɛma kɛlɛkɛbagaw ye n'u tun b'a la k'a fɔ ko u ka dansigi kɛ énergie fossile mafɛnw na ko k'u dabila yɛrɛ de awa ko u ma ye gafe nin kɔnɔna la danatigɛlikɛlaw fɛ awa u kɔni charbon kɔni fɛn min y'o ta ye u y'a yira k'a fɔ ko ka dansigi kɛ o fɛn ninnu na awa u ko fɛnɛ ko gafe in kɔnɔna na ko fɔlikɛ fɛnɛ nucléaire ani masimafɛnw n'olu ye technologies ye minnu kan ka se ka carbone baaraw kɛ n'a jagoyalen don jamana dɔw ka baarakɛbolow kan ka kɛɲɛ ni pétrole an'u ka gazi ninnu awa ko olu bɛ se ko ka to baara kɔnɔna na ayiwa halisa yaasa ko ka se ka énergie fossile ninnu ka cogoya wɛrɛ yɛlɛmali bolo wɛrɛ ɲini u la min bɛ se k'a to kɔlɔlɔw bɛ se ka dɔgɔya cogoya min na wagati yɛlɛmaw kan